Hotep, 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 hotep. Débat face à face religieux, frère Fana, à mon bel info. Oh, kuma kelen, dama kelen, fama kelen, jo kelen, sira kelen, son kelen, kaya joli, kaya saba, kelen di sama, kelen di duma, kelen di abemba sɔrɔ min jɛ satɔma. Olu ka minɛ dɔ la, o lase o seyɔrɔ la, ɲanfɛn jugu, ɲanfɛn ɲuman, den bɛɛ a fa dɔ, fa bɛ fana a fa dɔ. Siga tɛ min na, an bɛ an bɛnba mɔlɔmaw dɔ la, an bɛnba sinjɛlaw. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fɔ. Kunu an balimakɛ dɔ ye ɲininkali kɛ yan, n'o ye Kaba Tarawele, jinɛko kan. An ye a kanu, an ka karamɔgɔba Kɔnbɔ Koteban Kamara. A ka bɔ ka an balimakɛ ka ɲininkali ka jaabi an balimakɛ yɛrɛ fana kelen dɔrɔn tɛ ɲininkali kɛbaga caman de bɛ yen mun mago bɛ nin ɲininkali in jaabi la cɛfo bolo ma o de la an kumana an ka Kɔnbɔ fɛ Kɔnbɔ Koteban Kamara ko a kana an kalandenw anw bilasira ni ɲininkali kalankɛ la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fɔ k'aw ka wele segin an ma o de la n ye kuru da sɔgɔ an ka Kɔnbɔba Koteban Kamara a bɛna bɔ ka dɔ fɔ an ye ɲininkali in kan ka bɛɛ lajɛlen fɔ mɔgɔw bɛ débat face à face fɛrɛtɛ filanan kan k'aw fɔ ko aw ni cɛsiri aw ni wulikajɔ aw ni yɛrɛ ye ci ko dan foyi t'aw la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fɔ Kɔnbɔ Koteban Kamara a bɛna bɔ ka ɲininkali in jaabi o la ko la est-ce que foyi t'a ma a ka ɲininkali in fana jinɛko kaman kɔnɔ n'a yɛrɛ fana ye tuma sɔrɔ an bɛna bɔ ka ɲɛfɔli kɛ o kan jinɛko jinɛ arabukan na kɔrɔ min bɛ a la walima a bɛ ɲɛfɔli min di arabu ka somɔgɔya kɔnɔ an fana na tila ka bɔ ka ɲɛfɔli kɔ kan nka solo min ko kaman kɔnɔ a bɛ se ka ɲɛ cogo min na jinɛko bɛ se ka ɲɛ an ka civilisation kɔnɔ cogoya min na an ka Kɔnbɔba Koteban Kamara a bɛna bɔ ka ɲɛfɔli kalankɛ k'o kan k'aw bɛɛ lajɛlen fɔ k'an ka an wele sin ka ale ma a ka bɔ ka an bɛɛ lajɛlen walandaya a fɔ bɛɛ lajɛlen ma ko hotep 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 maa kelen danba kelen seba kelen faama kelen jo kelen sila kelen sɔn kelen ka ɲumankɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to den bɛɛ y'a fa nɔrɔ fa bɛɛ fana y'a fa nɔrɔ an y'an bɛn basiniyɛla le nɔrɔ an bɛna ko ka ɲumankɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to o bolo ma baden don hali ni taa hali ni bani hali ni ko hali dan sɔgɔ hali tolo sin kan ala degeden mɛn ma wale ye Kɔnbɔ Koteban Kamara di mɛ ye maji dɔ manden jigin wala an baden ma la ɲininkali mɛn yen dɔ wale ye jinɛko di wale ye jinɛko di an natɔ se ka na dɔɔni fɔ jinɛko wale kan baden la sɔn kɔnɔ sɔlɔ min dɔya kɔnɔ bawo ka ma sɔrɔ ko n'a ma lɔn a tɛ se ka ɲɛfɔ fɛn fɛn n'a ma lɔn a tɛ se ka ɲɛfɔ o bolo ma ni a fɔra ko jinɛ ye arabukan dɔ tiɲɛnen de walima an bɛnba kɔrɔman la kumakan dɔ tiɲɛnen dɔ de jinɛ de kɔni mandenka kan dɔ a ye falala ma ko wɔkulɔ le wale kosɔn a ye nɔ fɛn a fɔla fɛn minnu ma ko nin ye jinɛ de wala nin ye wɔkulɔ de alu tilara tuguni ka tɔ la dan alu bɛɛ la lamadɔ n'an ka kɔmɔkurunen ta kɔmɔkurunen o ye wɔkulɔ suguya dɔ le di n'an ka kɔmɔjan ta o fana ye wɔkulɔ suguya dɔ le di n'an ka ninki nankan ta o fana ye wɔkulɔ suguya dɔ le di alu bolo kɔni n y'a fɛ ka min fɔ baden ye baden y'a lɔ ko kankeya fila le dunya dɔ c'est-à-dire que y a deux systèmes fɛn la kankeya ani kolu la kankeya c'est-à-dire le système des objets mɔgɔ de se k'i bolo basi fɛn minnu la ani le système des choses ou bien des choses abstraites mɔgɔ tɛ minnu ye la wele kosɔn ni k'a ma fɛnɛ n'an ka fɛn dɔ la objet ta n'an ka fɛn dɔ la kaman ta fɛn dɔ la kaman olu ye bɔsun belebele naani de di fɛn bɛɛ bɔnɛ bɔsun belebele naani de don wele ye fɔɲɔ ji ta ani bɔgɔ ale bɔsun naani wele de bɔsun naani wele fana ni n'an ka sɔrɔ min dɔ y'a yɛrɛ kaman dɔ dunya i dun wa u fana bɔnɛ mɛn k'a wolo olu bɛɛ la ka kɛ den naani o di wele fana tɔ ko fɔɲɔɲɔ tubabu k'a ma ko l'éther wɔrɔ fɛn bɛɛ la dɛnɛ bɔnɛ wele dɔn o la to fo ka ko dolu jebi labɔ a fɔtɔ wele ma ko wɔrɔ ni k'a ma fɛnɛ jinɛ tɛ fɛn di mɔgɔ de se mɛn minɛli i bolo la mɛlɛka tɛ fɛn di mɔgɔ de se mɛn minɛli i bolo la suba tɛ fɛn di mɔgɔ de se mɛn minɛli i bolo la yili tɛ fɛn di mɔgɔ de se mɛn minɛli i bolo la alu tɛ yela bawo alu yetɔ alu tɛ yela ɲa jɔn de ma alu tɛ fadima di mɔgɔ de se mɛn minɛli i bolo ma alu ye ko le di
ndi se ko la matala ikorosi badema danya yi gina ni ko menu kan ka bla kama kelendo badema do nya ikorosi wole ye kumadi mankan men ye bolanda lani mankan we ko ledi me finte wo kulo fana ye ko di nya wole me finte ça dit objecte mo di se ka men mina ibolola wole ko son ni mo kumada mankan di bo mais est-ce mankan babo mo ye mankan yela nyala ba mankan te yela nyala kon yala mena itolo lela woro wo mankan me wori mun kera sababu di ka mankan wala bo mun kera kundi ka mankan wala bo wole ye fen fla fodo nyonadi dala ma ida mena mane wo ye mankan mena bola wori wole kera sababu di ka ke kumadi woro jina ko fana yitinde fo ka nin ne nyaye wole ko son nda fo bade nyanya na asite moye ka jina mina asite moye ka meleka mina bo finte aludi aluye ko luledi men te yela nyasi le ma men dem honanta na sela yela fo anya yoro ni famu ndena ko buloma mo ya fala menu mani ko jina de ni la madonna ka ko moku dunenta se ko moku dunenta jina diwo we ye ni ma fe ngbere le di men ye dalimansa yɛrɛ la dani dɔ solu kɔnɔ walima solu kɔ kan olu tɛ jina di mais gbɔlɔ min do le ye alu dɔ gbɔlɔ min bɛ ye alu dɔ o de n'alu k'i ma don mɔ la mɔ de se ka siran bawo jinɛya ye nala kama min kɔnɔ a nala gbɔlɔ min jɔsɔnnen do le kɔnɔ ani gbɔlɔ min jɔsɔbali do a b'a na ka na o fila kɔnɔ olu b'a gban kunɲɔgɔn na olu b'a fodo olu di jebi labɔ jebi wo a fɔla o le ma ko jina wole kosɔn ni kala kɔrɔsi a fɔtɔ somakɛ min ma ko jina y'a fɛ i b'a la kɔrɔsi ale yɛrɛ kan tɛ sa kumala ɲɛ jina kan bawo ale kan ko fɛn min y'a fɛ ale ɲɛ t'o la a t'o yera bi a t'o yera sini maintenant n'i y'a fɛ butigine fɛn min da jina ye lɔ i fɛ c'est-à-dire que fɛn min dɔ k'o ye jaabi i le fɛ i ye nɔrɔla o le la b'a kɛ lamadɔn ni k'i ma don i la kɔndɔlɔn na siɲɛ k'i la kɔndɔlɔn sɔ dondon kelen walima k'a sɔ woro wulen kelen sɔli min o di jeli min di to a ma o di i bara ko ni fɛn d'a ma k'o ye mun di wole ye kuma di wɔtɔ kuma min fɔla k'a fɔ a ɲɛ ani wɔtɔ sɛ min kan tigɛla walima wɔtɔ woro min tigɛla k'a bila wolola tofo min o di wole la dɛla ka jebe ale fɛ o b'a jebe a fɛ ale gbɔlɔ min i la kɔndɔlɔn gbɔlɔ min ani darɔkan gbɔlɔ min ani i la sɛwo gbɔlɔ min ani i la woro gbɔlɔ min olu di ɲɔgɔn min na olu b'a ɲɔgɔn min na gbɔlɔ min wele jebitɔ e fɛ a fɔ bi ko kɔndɔlɔn jina ye kadisa fɛ c'est-à-dire que kɔndɔlɔn dɔ kɛ ye kadisa fɛ a b'a mɛn fɔ o di kɛ a b'a mɛn kɛ o di fɔ o dɔ a ye nala lihala mɛn dɔ ale de ye ten f'a ɲɛ jina y'a o ɲɛ yɛlɛ alors n'an bɔra yen ne k'ala kɔlɔsi i di t'o dɔ fana na i b'a mɛn ko jina bara denmisɛnnin na be jina bara nin kɛ ten jina bara nin na ten baden an ni da ten n'ala ɲininkali sera a ma ni kɛ voilà wole kosɔn fɛn min ye ladanna jinaya kɔnɔ olu fɛn bɛɛ ladɛnnen lɔni c'est-à-dire mɔgɔ di fɛn min ɲini ka kɛ ɲɔgɔn dɔ a ye jinaya labɔ olu bɛɛ ladɛnnen lɔni olu bɛɛ ladɛnnen ye boloya la olu bɛɛ ladɔnnen ye kɛla wɔrɔ a ye gbɔlɔ min do le di a ye gbɔlɔ min do le di n'a bɛ f'a ma ko énergie a ye o do le di sɔrɔ min dɔ y'a kama kɔnɔ lamadɔn ni mɔgɔ min y'a fɛ gbɔlɔ min ye dɔ ale fɛ mais dise ani mɔgɔ tɔw bɔra ɲɔgɔn ma sɔrɔ min dɔ y'a kama kɔnɔ jinaya kama kɔnɔ i b'o timɔ la kɔrɔsi somalaka wulu a fanba bɛ fani wulen de duma alu ye fani wulen manadunu wulen ani ta wulen fɛn wulenna ka wulu de duma alu ye bon wulu minnu duma ale ɲɛ wari fɔ n'a di wulu bila a fadi kan a b'a wulu bila a fadi ma wulu ni sunkun dɔ kɛ min jɔsɔnnen o su la wulu b'a ɲɔgɔn mina u bɔlɔ min di don ale fɛ o b'a don a fɛ a bɛ fɔ butigi ko jinɛ ye kadisa fɛ mɛ k'a fɔ ko jinɛ ale ni k'an bara mina galonfin k'a fɔ ko mɛlɛk'ale ni k'an bara mina galonfin wolo tɛ se kɛla mɔgɔ si le bolo bawo fɛn tɛ k'olu le c'est pas les objets qu'on peut les attraper mais c'est les choses abstraites c'est les actions fɛn wula action le o le kosɔn n'i y'a fɛ wo bɔlɔ min suli ye na ka fan k'a sɔrɔ a ɲa yɛrɛ yɛrɛ ma yɔrɔ ladannɛ
foɲɔlu kun kelen mun tɛ déranger la yɔrɔ min na c'est à dire foɲɔlu kun kelen mun tɛ bɔla tiɲɛna yɔrɔ min dɔ lamadɔ n'i wɔra waa dɔ se i b'a dɔn falan belebeleba la i b'a ye fɔɲɔ min kulukulula o kɔnɔ yen nɔ min kulukulula o kɔnɔ yen nɔ foyi tɛ a signora déranger la direction déranger la foyi t'o déranger la sens foyi t'o déranger la mun kosɔn a ye yɔrɔ le dɔ ani dɔ wɛrɛ basanen tɛ yɔrɔ min dɔ ani fɛn wɛrɛ basanen tɛ yɔrɔ min na bon so b'a kɔnɔ i b'a ye moteur mankan wulu mɔlu ye furufuruna ɲɔgɔn na bon sisi lu ye bɔla mankan wɛrɛ lu ye yen olu ye kɛla sababu di ka fɔɲɔ lu la kun kelen bɔ alu bolo ka lu ɲɛsin fan wɛrɛ fɛ wɔrɔ wele kosɔn mɔgɔ min b'a k'a fɛ o bɔlɔ min su ye don a fɛ u ye wala falanbali de la waa dɔ ka wa alu ma fa ye wɔrɔ mɔgɔ min ye wulu ɲɛɲinina ka kɛ jinɛti wulu di o bɔlɔ min donnen kɛ alu fɛ u ye ni fɛn wuli de diyala ani kɔrɔkisɛ lu o ni wele de diyala bawo wele ka kan ka bɔlɔ min sinfonya ka bɔlɔ min o jaso k'a la don ale fadi dɔ maintenant ni ka mɛlɛka y'a fana ta a fana ale ɲɛ kelen wele ma i b'a dɔn morikɛ b'a la bon na ya wala tɛrɛna fani gbɛli de ye buji lamɛnɛni tasabiya gbɛli wi yen dɔ parfum suma duman wi yen dɔ wi de la dantɔ wulu b'a kɛ ɲɔgɔn dɔ wi bɔlɔ min de basana wulu b'a basan wele ye bɔlɔ min o jasona k'o la don ale fadi dɔ k'o la lɔ a fɛ a fɔ bi na ko karisa ni mɛlɛkan ɲɛ baara la ni mɛlɛkan ɲɛ baara ani mɛlɛka tɛ baara la yiri la t'o fɔ le yiri la baara ale wɔrɔ n'an kala kɔrɔsi yɔrɔ i b'a ye wɔrɔ ni kala kɔrɔsi yɔrɔ i b'a ye i ka lan k'a fɔ ko hakili fana tɛ fɛn di a fana ye ko le di i b'a kun ma fɛnɛ kun pɔtɛ o ye kunkolo le kɔnɔ mais wo min ye kunkolo kɔnɔ o di hakili o ye kun namini de dɔn c'est à dire que kun pɔtɛ la jasoni kama o la danɛ kun de dɔn o la danɛ kun namini de dɔn kun namini dɔn kun namini mɛ o di ale la jasoni kama de la danni ye a y'a jasoni kɛla yen de a b'a jasoni kɛ kunti de ban k'o labɔ k'o boloya wele kosɔn a kɛladen ko fara mɔgɔ ma a tɛrɛ wala wale dɔ ka wali si ka liri sili wo wala wulitɔ le k'i la jasoni kama na wara jasoni kama b'a la wara o b'a na kana ko b'a fɔ a bɛ fɔ ko mɛlɛkɛlu bara kuma nin ye walima jinɛ bara kuma nin nin bara kɛ ten a bɛɛ ye yiri de bolo a bɛɛ ye sɔlɔ min de bolo a bɛɛ ye ni de bolo wele kosɔn n'i m'a ladanɛ dɔ kɛ saba de la dɔ kɛ fɔlɔ ye min di wele ye ni di filanan de ye sɔlɔ min di sabanan de ye fadi banku yɛrɛ kan nin o saba de kɛla nima di mɔgɔ ye wele dɔ wulu ye wele dɔ ba ye wele dɔ yiri ye wele dɔ a ko ye diyara min dɔ ale le ten n kɔni bɛ mɔri bɔla ɲininkali ninnu kɔnɔ na ni ɲininkali bɛrɛ ma kɛ ni ɲininkali bɛrɛ kɛra ye ni ɲininkali bɛrɛ dɔ ma kɛ an ni sedenw min tuntunna fo badenma y'a ɲa ye k'a fɔ ko mɔlu la mɔgɔ lafili kuma le jinɛtiya ko di ani mɛlɛkatiya ko k'a fɔ ko a ye nin fɛ a ye nin fɛ i deri i ma don ni fɛn bɛɛ na wele ye donni fɛ i la ko kɛta ni i la ko fɔta dɔn wele kosɔn hali ni ka tiɲɛ mansalu ma fɛnɛ i d'a mɛn ko tiɲɛ ye so 16 ko mɔɔ sosen jina sosen nba mɔɔ sosen min o di mɔɔ ye to fo min kɛla wele yɛlɛmanen ka kɛ tiɲɛden so wɛrɛ di ko o bila o fɛ o ye to ala k'olu kɛla o dɔn wele kosɔn mɔli la bɔlɔ min bɔnɛ ɲɔgɔn ma bɛ nin dunya rɔ wele kɛra sababu di mɔli la ko kɛ taa bɔnɛ ɲɔgɔn ma lihala bɛɛ la dɛnɛ nɔ o lolu wuli baara la ɲa mɛn ma ale le ten an don di se do fɔlɔ fana kan ani ko ani ta ani ban bon nin ne kosɔn hali a ma fɛnɛ i b'a ye sisan ko jinɛ ye denmuso nin fɛ ko jinɛ bara nin na bi jinɛ bara kɛ ten jinɛ bara kɛ ten o ɲɛfɔ duman b'ale ne k'a ma fɛnɛ denmusonin b'a kunkɔrɔta a b'a kunkɔrɔta a musoya yɔrɔ min ye o di wo kɔmu le donna o kɔmu b'a dɔn o kɔmu o di jɔsɔ o b'a jɔsɔ wo ma ko ye baara fila le la a la baara fɔlɔ le ka kɛnɛmala gbɔlɔ min jaso a la baara filanan le k'o ta k'o di kun pɔtɛ ma bon n'a ka gbɔlɔ min do jaso sunkun ɲɛfɛ min fan ka bɔ a fadi ma o b'a dɔn a fadi dɔ o di yɛrɛ kun pɔtɛ la o b'a yɛrɛ kun pɔtɛ le kɔrɔ a di balon ka bi a bɛ fɔ ko jinɛ bara gasi k'a la bi o le kosɔn chrétien nu alu tun b'a kɛ u idol danda la i b'a la don bon na a ditɔ ye tolonna denmusonin o musoya la ka t'i tolonna la tolon o k'i maa o la k'i bolo maa o la bolola maali o kɔrɔ ye de ka a la kɔmu o jɔsɔ bɔ o kɔmu o b'a jɔsɔ bɔ énergie o di bɔ
wulu b'a bɔ a di bila a yeli dɔ ji b'a kɛ k'a ɲa la ko a di wuli a b'a fɔ ko mun kɛnɛ a di wuli ka wa a di t'o dɔn a di ɲininkali dolu kɛ ko mun kɛnɛ o fana tɔ kelen n'a filanan mɛ nin y'a fila o de k'ale bara jinɛ la kuma mɔɔ dɔ kameraman lo di ko tɛ b'a o kalama ka i d'a ye mɔgɔ min binnen ko jinɛ ye kuma la o dɔn i d'a ye min binnen o yɛrɛ kan ne kuma la o y'a da la maa la ale de b'a k'o kumakan traduit mɔlu ye k'o kumakan kofɔ mɔlu ye o le sɛ o min basinen kuma la kanbɛrɛnbati min ye mɔlu dɔn basinen kuma la yɛrɛ ko tɛ de a kanbɛrɛnbati min u y'o kɛla ɲɔgɔn min ma o fana kɛla système kelen wele la wɔrɔ wo b'a kɛ a fɔ ɲɛna ko jinɛ bara kuma jinɛ si ma kuma min bɛ nin wele yɛrɛ kumakan ye si ka tɛmɛ dɔn o le kosɔn a jinɛ lu siyamantɔ e d'a mɛn ko mamadi walima sidiki walima k'a binɛ i kɔni d'a mɛn tɔɔma lɔnnen dɔ le fɔtɔ jinɛ o bolo ka ba di san wa yiri k'a dɔ fɔ k'ale b'o bɛɛ kɛ yan dɔn jɔsɔli le a bɛ ten de mɛ a bɛɛ bɛna ɲɛ ye dɔɔni ani kun hotep karamɔgɔ kɔtɛban kamara an b'i fɔ kosɛbɛ ne yɛrɛ fana kun bɔgɔla balila ka fɛrɛ kɛ ka kuru ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɔ o tɛmɛnen kɔ an bɛ na kuru la kan a bɛ se ka kɛ mɔgɔ bɛ sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ ɲininkali bɛ sɔrɔ mɔgɔ min bolo ka tɛnku an ka kɔnbo la wala o tigilamɔgɔ bɛ se ka ɲininkali kɛ wala ne kun baara dɔw balila ka don ne bolo kɔrɔ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fɔ n bɛna kuru la kan wala ni ɲininkali bɛ mɔgɔ min bolo a tigi bɛ se ka ɲininkali kɛ kɔnbo la kosɛbɛ karamɔgɔ o tɛ juguman de an ye ɲininkali ma kɔnɔ na aha baro di ko dɔ labɔ na ɲininka t'o labɔ na ɲininka fana dɔ labɔ baro fana t'o labɔ an ye jama sawa dɔ i ni ko o tɛ karamɔgɔ an'an karamɔgɔkɛ i fɔlen don kosɛbɛ k'a f'i ma i kunbo k'i fɔ k'i kurunci awɔ o komi an ye somaw ye an bɛ somaya la a bɛ san damadɔni bɔ mɛ fɛn caman ɲɛ tunnen don an ma dɛ misala ka kuma kulalen don namara t'a la ani mɔgɔ ye kuma o kuma fɔla dugukolo sanfɛ i k'i ka fɔta ani ka kɛta i k'o ɲini k'o dɔn n'i ko k'i bɛ kɔrɔlen sira kan kɔrɔlen sira yɛrɛ sira tagama cogo f'i k'o le ɲini k'o dɔn ni e m'o ɲini k'o dɔn e bɛ kɔrɔlen sira kan don min na ni denw nana ka ni ɲininka k'a sɔrɔ olu kɛlen don ka ɲɛ dɔ sɔrɔ ko bɛɛ ma i laban i bɛ kɛ karontigɛla ye an b'a ɲini sunko mari fɛ a kana karon don an da kɔnɔ n'i ka fɔtaw bɛɛ lajɛlen lamɛn wa n ye faamuya caman sɔrɔ a kɔnɔna la kosɛbɛ n ye faamuya caman sɔrɔ a kɔnɔna la mɛ hali bi n bɛ ɲininkali dɔ tɛnku i la ka taga hali bi wɔkulɔnin ko in fɛnɛ fanfɛla la n'i ko ko kɔmɔkurunin o kɔmɔkurunin nin ale bɛ ɲɛ la wa parce que i ka kuma kɔnɔna la i y'a fɔ i ye kɔmɔkurunin fɔ ka kɔmɔjan fɔ ka ligi langa fɔ mɛ ligi langa in fɛnɛ bɛ ye ɲɛ la wa i ye kuma min fɔ n y'o faamuya n'a fɔra ko jinɛ y'i fɛ i ka jinɛtigi y'a lɔn dɔ fɛn jumɛn fɛ i sigi bɛ fɛn min kunna o fɛn bɛ i jaabi ka bɛn ni kɛta ni fɔta minnu ye o de bɛ i ka jinɛtigiya yira kɛnɛ kan mɔgɔ i b'a fɔ ko jinɛ b'i fɛ mɛ e yɛrɛ min ye ko tigi ye ne bɛ kule n'a ye k'a fɔ k'i ye jinɛtigi ye e tɛ se ka jinɛ yɛrɛ kɛcogoya fɔ donc sisan n b'a fɛ k'i ɲininka o la n'i bɛ se k'o jaabi d'an ma voilà est-ce que kɔmɔkurunin ale bɛ ye yan sinon anw ka denmisɛnninya kɔnɔ fɛn dɔw yirala n'an ye fɛn dɔw ye an b'a fɔ o ma ko wɔkulɔnin komi i yɛrɛ ko ten u kɔni y'a fɔ ko wɔkulɔ don mɛ an ka yeliw la a caman bɛ kɛ sufɛla fɛ walima fitiri u b'a fɔ ko fitiri makɛ tile ɲɛ dogolen dɔɔnin a caman bɛ k'o kɔnɔna de la o fɛnɛ bɛ jate kɔmɔkurunin dɔ fɛ wa parce que fɛn surumanin don quoi wala i folen don kosɛbɛ aw bɛɛ lajɛlen fɔlen dɔn deba fasafasi fɛrɛ tɛ filanan karamɔgɔ ni kalandenw an karamɔgɔ fanda modu ni ma fili wala o de sɛbɛnnen bɛ ne ɲɛkɔrɔ yan i fɔlen dɔn kosɛbɛ an y'i ka laseli an ye caman lamɛn a la wala ɲininkali min tun bɛ ne bolo ka a kɛla an karamɔgɔ buwatu de dɔn wala buwatu de dɔn danfara jumɛn bɛ
sonomi ni cɛ ou bien a bɛɛ kɛlɛ n'u tɛ kɛlɛ danfara jumɛn bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ voilà bari an b'a mɛn ko sonomi ni nkonomi bon yala a bɛɛ de ye kelen wa n'u tɛ kelen o danfara jumɛn bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ voilà o tun ye ne ka ɲininkali ka k'i la an karamɔgɔ voilà i fɔlen dɔ fɔ tɛ ani dɔ bɔra ka ɲininkali dɔ kɛ sisan komi ne yɛrɛ tun b'a fɛ k'o ɲininkali kelen de kɛ mɛ ale ta ye ko ni sɔrɔ min ko danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ ne t'a t'o ye ne t'a ye mun ye wɔkulɔni ni walima i bɛ ka fɛn minnu fɔ danfara jumɛn de b'ale ni sɔrɔ min cɛ puisque ne yɛrɛ ka faamuya kɔnɔ ani depuis n nana kamitiya kɔnɔ ne y'a ɲini k'a faamu k'a fɔ ko ja vraiment ne ka faamuya kɔnɔna la ne ko n ko ni jinɛ kɔni bɛ yen n k'o bɛ kɛ sɔlɔmiw de ye sɔlɔmi minnu banna tagali ma quoi voilà donc ne yɛrɛ tun ye o de faamuya kosɛbɛ kosɛbɛ n nalen kamitiya kama kɔnɔna la donc n hakili ye n sɔn kuma min na n ko ni a bɛ kɛ fɛn ye k'a fɔ ko fɛn bɛ yen ne kɔni bɛ se ka jinɛ ko bila minɛ min kɔnɔ est ce que a tɛna kɛ sɔlɔmi minnu n'u bannen don n'u banna ka taga quoi a tɛna k'o ye mɛ danfara jumɛn de bɛ sɔlɔmi ani kunbo walima kɔmɔkurunin ni kɔmɔjan ani ligi langa danfara jumɛn de b'o olu n'u cɛ voilà o danfara jumɛn b'ale sigifɛnw fɛnɛ cɛ voilà hotap imanden soma imanden rowlenti afande manden ko dankundo rowlen kele ko ni kata yuri kalata ni tamndala yurata mi kalala koni momen don kata ko wara kelu la rota de ni wulu kedon ga wulu kala ko ta ko sola mini banda voilà ino men fola wadi na ye komo kudunen be nyala komo jambe nyala ninkinan kan be nyala sika sito rowul be nyala me jinalu te a fo men kala ko jinalu le jinalu tɛ alu ye dali masala danfɛn gbɛdɛlu le di men ye duɲa nin kɔnɔ yan dɔ kɔni alu dɔ kɛ ye kɛla sababu di ka jinaya la na mɛ alu yɛrɛ kan tɛ jina di n'i ye kɔmɔkudunen ko ma fɛnɛ kɔmɔkudunen ko ale ye fɔɲɔ lihala dɔ le dɔ a ye fɔɲɔ lihala mɛn dɔ fɔɲɔ wo sɔlɔmin dɔ a kɔnɔ a bɛ se fɔlɔ ma se ko fɔɲɔ fin walima fɔɲɔ concon walima fɔɲɔ fonfon ale kunsi ka jan i b'ale ye ale ye kɛla falan de la konkolu kɔnɔ ani jidalu la wale kosɔn fɔlɔ mɔgɔ minnu la du ye bakan na walima kɔbalu da fɛ a ye bɔla kɔtu kɔrɔ ka na wulu fɛ su dɔ ka na fanikoron duma ale ɲɛ tiya fada fana tiya baba wɔrɔna fiyewu o fada o fana o fana ka di ale ɲɛ o fɛn tɛ ale de wala ale bɛ ten de n'i y'a ma fɛnɛ ninkinan kan ale bɛ bɔ baba ton de la baba b'a ton b'a la ton jamɛ ne nin dɔ o bɔlɔ minnu b'a cɛ ɲɔgɔn kan yen nɔ ka siyaya baba ton kɔnɔ wele ye ba tankun dɔ la bɔ a b'a tan wele sisilama ye yɛlɛla ka yɛlɛ san dɔ mɛ a tɛ n'i ma di sisi min fana ye yela o din dɔ ale tɛ nima di ale ye bɔlɔ min de di mɛn ye bɔla dugu kɔrɔ ka yɛlɛ wele kosɔn mɛn ye dugukolo ko kalama bɛrɛbɛrɛ kɛ n'i y'a fɛ ka kuran di mɔgɔ ma i faso kɔnɔ n'i ye baba to wo ɲɛnama dɔ ye k'o sen ka jihan du kɔnɔ dinga kɔnɔ a ɲa yɛrɛ ma kalaya dɔ bɛ yen nɔ n'i sera gbankuɲɔ n'a dolikɛla yan nɔ i bɛ se ka kuran di mɔgɔ ma donc a ko bɛɛ ten de i ni kɔn voilà baden n ka wele fɔ n ko n'i m'a ye dilanna kankeya saba le kɔnɔ kankeya saba o b'a dafa a bɛ kɛ nima de o le ye ni sɔlɔmi ani faribanku yɛrɛ ka nin wɔrɔ ni sɔlɔmi tɛ kelen ye dɛ ni ani sɔlɔmi olu tɛ kelen ye ani faribanku fana tɛ kelen ye n'a fɔra se ko ni o ye bankuɲɔgɔnna le di fari kɔnɔ fari sinfondalu bolo a gbɛngbɛn sɔn kɔnɔ mɛn ye kɛla sababu di ka lama ladon fari dɔ i di taama i di kuma i di damunu kɛ i di sunɔ i di bui nɔrɔ wele ye ni di nka sɔlɔmi hinɛ sa sɔlɔmi wo wele ye esprit di wo fana ye kankiya le di fari kɔnɔ mɛn ye mɔgɔ gɛrɛ kani di ale le bɔla ale b'a bɔ a tora la sɔlɔmiya kelen wele la
solo min wele kala sababu di kanke mo kiyani di solo min wele kala sababu di kanke mo barkane di solo min wele kala sababu di kanke fankamari solo min wele kala sababu di kanke mo kiyani fadi banku sa e yɛrɛ ka ni ɲa wala mɛnu bɛɛ mina o mi bolo ɲa sɔn tolo olu le bɛɛ mina mɛ ni solo min tɛ kelen di tubabulu k'a ma ko l'âme esprit le corps c'est les trois voilà il faut les ɲini voilà bade la ɲininkali bɛnnen b'ale la ɲininkali ka ɲi n'i y'a ye baara ye kɛla baara ye jebila kankeya fila le baara jebila e mɛn baara kɛla ile soma kɛ ile mɛn baara kɛla i ye nala kankeya fila le b'i la jo ma i la basi ma kankeya fɔlɔ ye mun de wale ye ko di o ye kuma le di i natɔ kuma mɛn ɲafala i la jo ɲɛ kankeya filanan o ye fɛn de di i natɔ sisɛ mɛn dil'a ma i natɔ woro mɛn dil'a ma i natɔ ba mɛn dil'a ma i natɔ misi mɛn dil'a ma o y'i la kankeya filanan de wɔrɔ i b'a na i b'i si ka kuma i la jo ɲɛ ka kuma ɲɛ ka ji bɔ alu ni ɲɔgɔn tɛ ka tila ka fɛn wolo fɔ a ka wulu d'a ma n'i ka wulu d'a ma wo bɔlɔ min mɛn y'i la jo la bɔlɔ min mɛn y'i darɔ kan na i la kuma la bawo bɔlɔ min de kuma la bɔlɔ min mɛn fana ye i la sisɛ la walima i la ba la walima i la wulu la bɔlɔ min wi de natɔ donna i la jo rɔ wulu b'a dɔn jo rɔ jo ye bɔlɔ min wele ta la ko min ka kan ka dilan a wɔtɔ ka wɔ wele kudu bɔlɔ min o la k'o k'o la dan walima k'a dɔ tiɲɛ nka n'i nana baara di mɔgɔ ma k'a sɔrɔ mɔgɔ min baara kan ka kɛ mɔgɔ min na lamadɔ ile y'a fɛ ka denmisɛnnin dɔ minɛ sisan k'o k'i furumuso ye i wɔn'o dilan jo ti mɛn ma n'a k'a sɔrɔ wala jo fanka la capacité ni denmuso wala capacité fanka bunyara i la jo sɔrɔla wala capacité ma i de ko bɛɛ kɛ i tɛ se k'a minɛ wale kosɔn fo ka mɔlu lolo le lɔn minnu sani y'i si la jo kunna k'i kumatɔ a ɲɛ wɔrɔ lolo olu b'a lɔn i tɛ se kuma la a ɲɛ wale lolo ba naani a de fɔ ko fɔɲɔ ji ta ani bɔgɔ fɔɲɔ ji ta ani bɔgɔ wala ele na ni jo ti mɛn ma ni k'a sɔrɔ wala jo lolo ye ta le di i y'a fɛ ka denmusonin mɛn mina wo lolo ye fɔɲɔ le di n'i le ma se o kɛɲɛ gɛrɛgɛrɛ la k'o mina ni ka fɔɲɔ bila t'a rɔ a di tɛmɛ a la jamana n'a k'a la jamana tɛ bɛn wɔrɔ wi b'a lɔ i kɔrɔ ni baara ye jebila ka kɛ lihala o le rɔ kuru baara bɛ ten musuko baara bɛ ten sɛbɛko baara bɛ ten a baara bɛɛ bɛ kɛ ten de kama nin kɔnɔ fo a y'a sɔrɔ i ni bɔlɔ min t'i dolo bɛn n'i la baara ma min fanka ka bon min sɛnɛ kuma la min na jo fanka ka bon alihala bɛɛ rɔ i ni ko wala badi n'i ye a ma fɛnɛ n'i ye wɔkulɔ ta kaba ka sɔlɔmin ta kaba ka wɔkulɔ suya wulu ni kɔmɔ kudu ni wulu ni nin kina kan wulu ni kɔmɔjan wulu sɔlɔmin de wulu bɛɛ la dɛnɛ na y'a lɔn minnu ko fɛn fɛn n'a ye dunyɔrɔ ko a sɔlɔmin b'a la i kan ye kɔmɔ kudu ni minnu ma wari u sɔlɔmin bɛ yen nɔ i kan ye nin kina kan mɛn ma u sɔlɔmin bɛ yen nɔ i kan ye kɔmɔjan mɛn ma u sɔlɔmin bɛ yen mɔgɔ fana yɛrɛ ka nin mɔgɔ fana ni sɔlɔmin bɛ yen nɔ sɔlɔmin wi fɛn bɛɛ la dɛnɛ fɛn fɛn n'a ye dunyɔrɔ ni mɛn tɛ fadima di i b'a ye o dɔ kɛ ye min ni sɔlɔmin de di a dɔ kɛ ye min ni sɔlɔmin de di mɛn tɛ fadima di o le kosɔn a fɔnɛ ko bɔlɔmin mɛn ye kuma la ko bɔlɔmin o b'a kɛ bɔla ko miiri mɛn natɔ a fɛ ko o le y'a sɔlɔmin de wɔrɔ wele ye a miiri min wele kosɔn mɔgɔ miiri maa dɔ b'a kuma kumakan de la bɛɛ tolo kan mɔgɔ miiri tan b'a kuma bɛɛ bɛ se k'ale lafiya wɔrɔ sɔlɔmin mɛnu ma se taa la benbalu tɛla do olu tɛ se ka dubɛrɛ ɲa de alu tɛ a tiɲɛ an ma alu tɛ a ɲa an ma ni ka kɛrɛ alu ma benbalu ye bawo ni mɔgɔ la tɔɲɛ warada bankukolo nin kan i bɛra tɔɲɛ kɛ ka tɔɲɛ kɛ n'i sara sani ni se tɛ benbalu ni seyɔrɔ la a bɛ tɔrɔ siyaman kɛ a bɛ fodonfɛn la jaba kɔnɔ yanni ale se tɛ yen nɔ ale ye silanin na k'a wɔtɔ ale se tɔ mun bɛrɛ kɛla ale ni jinɛ tɛ kelen ye maintenant n'ale wɔra ni mɛ ni seyili ka kan a kan k'a kɔ sen dunya nin kɔnɔ réincarnation o b'a kɛ na la n'ala man tɔrɔ le wɔra ne tɛ a bɛ se yɛlɛmana ka kɛ fɛn su wɛrɛ ye yiriju began do walima fɛn do mɔgɔw fana bɛ se ka tɔrɔya la min kan wɔrɔ ani ni le natɔ o fana dɔ ani a sɔlɔmin kelen o wɔrɔ wala a yɛrɛ kala ko a wulu tɛ kelen ni wulu bɔnnen ni ɲɔgɔn ma
ni wele ye kɛla sababu di mɔɔ ye se bɔ nɔ dɔ lu kɛla k'i bɔ nɔ dɔ ka kuma ka nin kɛ ten maintenant sɔlɔ min de kɛla sababu di e se k'i miiri i fari ye développé a ye kɛ ten wele kosɔn an ɲa damu mɛn de kɛla malo mɛn damutɔ o fana sɔlɔ min y'a dɔn a min fana y'a dɔn olu de ka fɔla ɲɔgɔn na k'an dɛmɛ ka fanka ta k'a d'an ma ni k'a ye tuguni sunkun yɛrɛ ka nin ye taamala sunkun mɛn dɔ i d'a ye e la sɔlɔ min ani ni ani fadi banku i d'a ye i kama mɛn fana kɔnɔ o jesunin kama o i d'a ye sɔlɔnin wɛrɛ fana o kɔnɔ ni n'o ka banku ɲɔgɔnna kɛ i d'a ye ala mɔya bara bɛn walima falin dɔ bara b'i la ko dɔn mɛn b'i sankɔrɔta wala a tɛ su kelen ni bi a tɛ su kelen ni sini i fɔlen kan karamɔgɔ kan ba ne kɔni ta ye ɲininkali min ye Solomani o fan o ye ni de wa o ye fɛn suguya jumɛn de ne kɔni tɛ o fɛn yɛrɛ de dɔn n'a y'a sɔrɔ e bɛ se k'a fɛn fɔ n ye Solomani dɔnya o ye fɛn suguya jumɛn de ou bien ni mɔgɔ fɛn ni bɔra dɔrɔn ani de Solomani dɔnya wa sinon ma se n tɛ ale dɔn fiyewu n'a y'a sɔrɔ e bɛ se ka o fɛn suguya fɔ n ɲɛna n ka se k'a faamuya. Wala wele ye kɔmɔ kudunen de ale fana y'a ta dalifɛn de di dalimansa bolo wala ni ka mɛ se ko kɔmɔ kumaden bɔnnen don mɛ kɔmɔ mɛ ye mɔgɔ bɛɛ kɔ angili tɛ mɔgɔ mɛn na ale de bɛ kɔmɔ di wala wo kɔmɔ kudunen wo dɔn ma nɛ wo hakili dɔ wo ton dɔ wele ye kɔmɔ kudunen de wele kosɔn ala na mɔbali d'a fɔ ko ni kɔmɔ kudunen jinɛ bɔra mɔgɔ ɲɛ k'i da ye k'a tilamɔ tɛ ko ɲɛ ye la ko hakili bɛrɛ t'a la epi fani korondon duman ɲɛ k'i kuma ji ko koron kunna ko wulu duman ɲɛ ko kɔmɔ kudunen jinɛ ale y'a fɛ o y'a yira k'a tɛ ko kalama mɛ o kɔrɔ tɛ ko arabu karamɔgɔ ni tubabu karamɔgɔ ni an na soma dɔ ye jinɛ min ji la ko wele nɔnɔ an n'o tɛ kelen ye an na jinɛ o n'a ye wɔkulɔ di o tɛ ye la o ye ko le di nka fɛn tɛ mɔgɔ de se ka mɛn minna dɔw ye dalifin wɛrɛ le di a bɛ fɔ min ma ko kɔmɔ kudunen walima kɔmɔ jan an man tɛ nin tinan kan a n'a ɲɔgɔn dɔ olu ye nɔ fo babon 12 jate min bi se ma dan na mɔlu ka min kɛ jinɛw di k'a sɔrɔ jinɛw tɛ ne ko wala baden sɔlɔmin ni tɛ kelen di de sɔlɔmin ni tɛ kelen di sɔlɔmin fana tɛ fɛn di ale ye ko le di c'est à dire n'a fɔra ko fɛn mɔɔ y'a di mɛn ye i d'a mina i d'i mako bɔ a la walima i bɛ se mɛn mina la hali ni k'a sɔrɔ i ɲɛ maa ye lamɔ dɔ fɛn dɔ ye dunya dɔ an y'a to ye la mɛ an ɲɛ sera an mina la k'an mako bɔ a la o ye mun di o le ye fɔɲɔ ye an bɛɛ ye fɔɲɔ mina la an bɛɛ y'a samana an bɛɛ y'an mako bɔ a la mɛ an ɲɛ tɛ fɔɲɔ ye la mɛ fɛn de c'est un objet an se mɛn mina la mɛ mankan min bɔtɔ i d'a dɔn nin i n'o kuma min fɔla nin mankan o ye ko le di o tɛ fɛn di wɔrɔ sɔlɔmin fana ye ten de n'i y'a fɛ fɔ ka sɔlɔmin ɲa ye walima sɔlɔmin dɔya ça c'est la spiritualité africaine spiritualité o lamɔ n'i ka ji ta se k'i ye ji min na i b'a ji ta k'a lɔ i da la sɔlɔmin mɛ yɛlɛ ma ani sɔlɔmin mɛ ji la ji sɔlɔmin wele kɛra sababu di ka ji dɔ bɔ e fari dɔ ka ji dɔ ban e fari dɔ maintenant ni sɔlɔmin tɛ ji min dɔ mɛ ni ile fadi di se fudula ɲɔgɔn ma i da y'a tɛ ji dɔ bɔ i la a fɔlɔ olu ma ko sɔlɔmin wɔrɔ sɔlɔmin ni min tɛ kelen di sɔlɔmin ye ko le di nka fɛn tɛ kuma dɔn ne yɔrɔ bɔra faamu ne kan o diyara n ye kosɛbɛ o diyara n ye i kolokoto i dansɔgɔ i ni ta i ni gbanini ko dansɔgɔ i fɔlen i ka nin kuma in ni hakili sigi kosɛbɛ sisan n ye faamuya sɔrɔ a la n ye faamuya ba de sɔrɔ nin kuma in na wa a diyara n ye kojugu mais i ka nin kuma a ye hakilina di yan nɔ k'a n'a faamuya kosɛbɛ donc n ye faamuya ba de sɔrɔ a la donc n b'a fɔ k'i fo k'i kolonci k'a f'i yɛrɛ ma i dansogo i ni ko i ni ta i ni sisi i ni kala nin diyalen ye kojugu awɔ nin diyara n ye trop Simbon i ni ta i ni gbanini ko i ni kala i ni sisi n bolo bɛ d'u ma ɲɛ i ni ko wala baden a fɔla wale ma ko konko ma wala konko ma lo di ale fana ni
kɔmɔ kuruni tɛ kelen de ale ye kunko ma ale ye kɔnɔ le b'o ye kɔnɔ le o di ne yɛrɛ b'o ye fo k'a bon k'a faga kunko ma le o di ayiwa n bɛ ɲininkaliw kɔni kɔnɔ na n bɛ ɲininkaliw kɔnɔ na an b'a fɛ ka foreke nin filɛ manden dugukolo bɛɛ de kan an b'a fɛ ka foreke nin filɛ foreke nin don a bɛɛ filɛ fiyewu sika t'a la kosɛbɛ badi i ni bani ko dan sɔgɔ bolo fila bɛɛ duguma ye wala o ni kunnafoni ko yɛrɛ tɛ sira kelen fɛ o bɛɛ tere le ye o bɛɛ tere le ye a bɛ fɔ min ma ko nɔrɔ wala o bɛɛ nɔrɔ le ye o le kosɔn an na mɔbalu tere rɔ sani mɔ tun ye furu kɛ u b'i ni muso ni lolo filɛ alu lolo bɛɛ filɛ ni le n'a lolo n'alu bɛ ɲɔgɔn nafa n'alu tɛ ɲɔgɔn nafa o bɛɛ lɔn ni o lɔnda n'alu bɛ ɲɔgɔn nafa fudu de kɛ ni fereke dɔ bɛ yen min bɛ na kɛ sababu ye ka tiɲɛni ka don ladon ile la sɔrɔ t'a kɔnɔ u b'o saraka bɔ saraka o bɛɛ bɔ ni saraka ɲɛko tɛ min na u b'a fɔ k'i ye furu o bolo ka de k'i kana kɛ dɛ i kana kɛ mɛ k'a fɔ ko kunnafɛn b'a la ko le bɛ kɛ sababu ye k'i la nafolo tiɲɛ ayi a tere le tɛ bɛn e tere ma a tere tɛ bɛn e tere ma c'est à dire que an t'a bila lolo ko kama kɔnɔ a lolo ni de lolo tɛ bɛn ala lolo tɛ kelen de ala lolo bɔ ɲɔgɔn n'i y'a furu i bɛ mantɔrɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ mɛ ni muso min ye bira k'a fɔ ko o duya fɛ ko fɛn dɔ bɛɛ bɛna ma bolo min wele bɛɛ n'a ma ka na ale kɛlɛ o le kosɔn an na soma kunti bi yen nɔ bɛɛ yiri dɔ d'i ma k'i ye o mɛn jeni i y'a kɛ wusulan kɔnɔ k'a jeni i ka so kɔnɔ k'o bɛ kɛ sababu ye fɛn nin bɛɛ ta n'i y'o jeni a sisi min bɛɛ yɛlɛ o de o le bɛ gbɔlɔ min dɔw o kɛlɛ ni gbɔlɔmin y'a fɛ k'a na o b'ale kɛlɛ o b'a la ta n'o y'a gbɛ a tɛ na bilen a ko bɛɛ bɛ kɛnɛ le kan i ni ko wala ni o ma fɛnɛ n'i y'a tigi ma fɛnɛ dɔw y'a ye kunkololabana dɔ b'a la kunkololabana dɔ bɛ a cerveau la walima a kun pɔtɛ ni gbɔlɔmin dɔ ban kun ɲɔgɔn na gbɔlɔmin o mɛn nala a kun pɔtɛ jasonna sɔn ka na a dɔ silan wale kosɔn a bana dɔlu y'a fɔ k'i kunkolo wusu n'a ye fura i kunkolo wusu ni fura nin ye an man tɛ i kunkolo ko ni fura nin ye walima i farikolo ko ni fura nin ye ni farikolo ye ko fura nin ye ni fira o dɔ jɔsɔ n'o fanga ka bon ka da gbɔlɔmin jɔsɔni mɛn nala ma n'o fanga ka bon ka da o ma i la bana bɛ taa a bɛ kɛnɛya mɛ ni k'a sɔrɔ gbɔlɔmin min bɛ nala o de ni o fanga ka bon ka da e ka fira ye fira fana bɛ dɛsɛ baden o dan la sikasi t'a la wɔrɔ a k'olu bɛɛ ten na a bɛɛ bɛ kɛnɛ de kan i fɔlen min karamɔgɔ ko tɛ ba i fɔlen don kosɛbɛ kosɛbɛ i fɔ k'i kɔlɔsi k'i bolo kɔrɔta a f'i ma i dan sɔgɔ ko ni jan di sisi ni kala mɛ hali bi n bɛ fɛ k'i ɲininka kuma est ce que o kɔmɔkurunin minnu filɛ nin ye olu bɛ se fa la wa est ce que olu bɛ se fa la wa o namaja minnu o kɔmɔja minnu filɛ nin ye olu bɛ se fa la wa olu bɛ se ka fa donsokɛ bɛ se k'i to donso yala la kungo kɔnɔ ka mugu ci a la n'o bɛ se ka kɛ i kan bɔ fili la donc ɲinɛ an k'an bɛnbaw la gosi parce an bɛnba janba ninnu tɛ dɛ silamɛya donnen bɛnba minnu donna ni donsoya ɲɛ tununu ma somaya ɲɛ tununu ma olu y'a fɔla k'u ye jinɛ faga la u kan bɛ kɔmɔjan de ma wa walima u kan bɛ kɔmɔkurunin de ma wa awɔ i fɔlen don kosɛbɛ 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 sinon e ka kuma in b'a yira k'a fɔ ko sadi kɔmɔkurunin ni kɔmɔjan olu tɛ fɛn ye olu tɛ fɛn ye fɛn min ni fɛn cɛ ɲumanw don i n'a fɔ u bɛ jinɛko pɛrɛti cogo min na o fo dɔw yɛrɛ bɛ taa jinɛmuso yɛrɛ furu k'olu ni jinɛmusow bɛ taa an kɔni bɛ sofɛnya la an ni jinɛmuso ma deli ka jɛ dɛ nka an bɛ ko dɔw kɛ u bɛ ɲa dɔw yɛrɛ tɛ ɲa an bɛ dɔw kɛ olu bɛ ɲa dɔw tɛ ɲa an bɛ dɔw kɛ olu bɛ jaabi teliya yɛrɛ yɛrɛ la an bɛ dɔw yɛrɛ kɛ jaabi yɛrɛ tɛ bɔ olu la joona jaabi bɛna bɔ a la waati min na o y'a sɔrɔ a tigi yɛrɛ tigɛlen la ka ban a tigi bɛna jaabi sɔrɔ a la kɔfɛ a b'a ye k'a ka ko ɲɛna n'a dɔw kɛra hɔrɔn u bɛ tila ka segin ka na jaabi ɲuman d'i ma mɛ hali bi ɲininkali don parce kɔmɔkurunin ninnu bɛ fa wa u bɛ sɔrɔ k'u fa i n'a fɔ surasiw bɛ mugu ci ɲɔgɔn na cogo min na est ce que i bɛ se k'u ye kungo kɔnɔ ka mugu ci u la i n'a fɔ
donsoga bɛ mugu ci sogo la cogo min na k'a faga ni ye kɔmɔkurunin faga walima kɔmɔjan faga kɔlɔlɔ b'a kɔfɛ wa tɔɔrɔ b'a kɔfɛ wa a bɛ se ka ko lase ma wa i fɔlen don k'a f'i ma ko o tɛ. Dansɔgɔ i ni ko wala kɔmɔkurunin ba kɔmɔjan ba ninkinan kan ba u bɛɛ bɛ se ka faga mɔgɔ bɛ se ka bɛɛ faga sika yɛrɛ t'o la konkoma ne yɛrɛ y'o faga konkoma min ye mɛnɛnaw de fitiri da fɛ a bɛɛ minɛ a bɛɛ bori ten prrr a daa bori kila minɛ a daa bori k'a turuturu kɔnɔ le yɛrɛ kɔnɔ su dɔ le yɛrɛ ne yɛrɛ y'o faga kɔnɔ finnen dɔ le ne yɛrɛ y'o faga maintenant ni kɔni y'alu faga kɔlɔlɔ b'a la dɛ kɔlɔlɔ b'a la ɲama y'alu la quoi ɲama y'alu bɛɛ la o le kosɔn hali an na donso cɛmɔlu ni mɔgɔ ye si fa walima ni ye gɛrɛ a faga walima ni ye senb'a faga a bɛɛ tila ka o ɲaman bɔli a bɛɛ dolu siri kɛrɛkɛrɛ a b'i siri n'alu y'i siri a bɛɛ tila k'i jon k'i ko quoi ka a ɲaman bɔ i fɛ k'a ɲaman gbɛn k'a bɔ i fɛ mɔgɔ kɔlɔlɔ b'a bɛɛ la mais ale yɛrɛ kɔni tɛ se ka fosi k'i la a tɛ se ka ko wɛrɛ k'i la mais kɔlɔlɔ kɔni b'a la ɲaman min b'a la o b'i kɛlɛ fo ka ɲaman wele finfan k'o bɔ yen o b'a kɛ edisi la mɔya kɛla damu dɔ voilà ko bɛɛ ten de hotep an b'o fɔ ɲininkɛlaw dibi dunbiya fo ka taa se kaba tarawele ma k'an ka komoba yɛrɛ fɔ Kɔtɛban Kamara Kɔtɛban Kamara ɲininkali kelen bɛ ne bolo fɔlɔ komi an bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama cogoya min na musolakaw la a ka ca jinɛ bɛ olu de la i yɛrɛ bɔra ka se a don ma sisan mais yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ o kɔni ma fili ne ma dɔɔnin muso kɔni mana kɛ cogo cogo muso fanga man bon i b'a ko cɛ fanga bɛ cogoya min na bon muso mun b'a fɔ ko jinɛ muso mun bɛ jinɛ ye n'u ye fɔ cogo dɔ la n'u ye jinɛ ye u bɛ boli ka kungo kɔnɔna sira minɛ mɔgɔw bɛ u gɛn k'u minɛ bon n'i ko k'i b'u minɛ cɛ kelen tɛ se ka u minɛ fiyewu fo cɛ fila cɛ saba de ka jɛ muso ninnu na pour que k'u minɛ parce que i b'a sɔrɔ muso ninnu fangaba de bɛ kɛ u la waati min na u b'a fɔ ko o ye jinɛ ye donc comme Kɔtɛban Kamara o bɛ se ka kɛ cogo di o muso ninnu fanga min filɛ ka kɛ o la o waati ninnu o ye fanga sugu jumɛn de ye force sugu jumɛn de ye voilà u bɛ sinɛ dɔrɔn ka boli ka taa mɔgɔw b'u gɛn u bɛ boli kosɛbɛ puis n'i ko k'i b'u minɛ o minɛli ma nɔgɔn voilà i b'a sɔrɔ muso min yɛrɛ ni a t'o cogoya la e kelen b'a minɛ hali i b'a minɛ ala tɛ se k'a yɛrɛ faso a tɛ se k'a yɛrɛ lamaga nka ni a ye o lamagaw daminɛ fo mɔgɔ saba mɔgɔ naani de ka se ka o muso minɛ pour que u ka se ka lajɔ voilà o yɔrɔnin fana n'a sɔrɔ i bɛ se k'i da don o yɔrɔnin na k'o ɲɛfɔ an ɲɛna fanga min ni o muso b'o fanga in sɔrɔ a b'o fanga in sɔrɔ cogo di voilà n'i y'a ma fɛnɛ ni mɔgɔ ye i sɔnɔmɛ c'est à dire i ni i farikolo ani sɔlɔ min n'i y'o di baara fɛn fɛn ma k'a fɔ i b'i yɛrɛ latɛmɛ baara o ma i t'i miirila foyi wɛrɛ ma fo baara o i ye baara min kan wɔdi o sɔlɔ min bɛna don e fɛ o bɛna don i fɛ o bɛna jɛbi i fɛ dulu b'a fɔ dɔ yɔrɔ ko nin jinɛ ye karisa fɛ nin jinɛ ye karisa fɛ maintenant a bɔlɔ min de bɛna don ile fɛ wɔdi bɔlɔ min bɛ don i fɛ o a bɛna deri la bawo i bolo bɛna mɛn a rɔ i b'i gɛrɛla tɛmɛ a ma i mako tɛ ko fila la dunyɔrɔ fo ko kelen pe o i b'i gɛrɛla tɛmɛ a ma o de kosɔn tubabulu y'an dan na arabulu y'an dan na arabu cɛ n'ale ye ko mɛn kelen ɲɛɲini na a t'a ni filala dɛ la tubabu cɛ n'a ye ko min ɲɛɲini na a t'a ni ko filala dɛ la o dɔ i b'i kun kelen o suwazi ka to o kan wele ye bɔlɔ min don to e fari dɔ o b'a don i fari dɔ i da y'a bara bɛɛ i le bolo ka tɛmɛ mɔgɔ tɔlu kan dɔ y'a fɔlɔ la ko laturu jinɛ ye ka di sanfɛ bon i d'o tilamɔgɔ dɔ ye ko laturu jinɛ y'a fɛ a bolo ye jebi la mais a b'a ko basa nu damina tel que a b'a muso k'olu k'i bila muso kɔ fan bɛɛ rɔ ka ko kurun kɛ kaba ka laturu man ko ma bila ten i d'a ye a bɔlɔ min bɛ donnen tara o de bɔ a fɛ i ni mɔlɔka mɛ ko karisa tun ka laturu lɔn k'a tun ka laturu lɔn k'a sɔrɔ laturu bɔlɔ min bɛ tara a fɛ ale la manamana ni a la ko ma bila bɛ kɛ sababu di k'o gbɛn k'a bɔ a fɛ n'o bɔra a fɛ a tɛra k'olu yela ɲa mɛn ma a tɛna yɛrɛ ten bilen wɔrɔ dɔ y'a fɔlɔ dɔ k'a jinɛ ye karisa fɛ a jinɛ ye karisa fɛ a bɔlɔ min de bɔra jebi a fɛ min di a la k'olu kɛ wɔrɔ a fɔ ɲɔgɔn butigi na ko a jinɛ ye karisa fɛ a jinɛ ye karisa fɛ o tɛ baasi ye sa o tɛ baasi ye mais fɔ an y'a lɔn ko mɔgɔ i deri ni ko mɛn na k'i nɔrɔ a la ka mɛn a fɛ i y'a kan k'a boloya o mɛ a ka kan ka kɛ ɲa mɛn ma o le yɛlɛmana e dɔ o b'a yɛlɛma i dɔ o b'a kɛ i b'a mɛn fɔ o di kɛ i b'a mɛn kɛ o di fɔ a ɲalɔn bɛɛ di don i fari dɔ i la k'olu di jebi n y'a bɛɛ ladɛnna
fo ka yɔrɔ de ɲa ye i ni ko kosɛbɛ Kombo Modibo n b'i fo kosɛbɛ k'i fo ka ɲininkɛlaw bɛɛ fo ka ban ka débat face à face kuru filanan cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen fo sani n da essayer la ɲininkali ma n bɛna kuma dan dɔ dɔrɔn fɔ o kɔfɛ n bɛ n'i la ɲininkali jaabi kosɛbɛ bawo a ye ɲininkali ɲɛtɔnɔba le di an tun ka kan tɛrɛ ka sɔn min ma yɛrɛ k'a fɔ an na kuma dɔn n ye wele fɔ kuma dɔn ko na ɲi ɲininka di kuma dɔ labɔ mais baro t'o labɔ dɛ baro fana ni ko dɔ labɔ na ɲi ɲininka t'o labɔ mais n'a fila la dɛra aw bɛ fa kosɛbɛ Kombo Modibo i y'a lɔn ko musoya o ye jɔsɔla le c'est à dire o ye chargé la le a ye chargé la le son appareil génital o ye chargé la le o la chargé o n k'a fɔ o le ma sɛn ko kɔmu ye donna la kɔmu mɛn don t'a la o de o wɛrɛmɛli ni wuya min ye yen dɔ o le bɛ bɔlɔ min don jasun sunkun kɔnɔ a bɛ bɔlɔ min sama sunkun kɔnɔ k'a ladon n'a ye bɔlɔ min o sama sunkun kɔnɔ k'a ladon bɔlɔ min o a la baara filanan min a b'o la yɛlɛ kunkolo kɔnɔ o de kosɔn n'i y'a la kɔlɔsi ni denmusonin min ma kɛ ko kɛ fɔlɔ a ma dɛ kɛ fɔlɔ a mako tɛ cɛ la ni fali bera an na dulu kɔnɔ walima ni so bera an na dulu kɔnɔ a bɛ fɔ ko denmusonin min ma kɛ ko kɛ fɔlɔ ko ɲɛna kɛ y'i pan a kunna n'o y'i pan a kunna a bɛ wuli k'i jɔ mun na a bɛ wuli k'i jɔ y'a lɔn ko bɔlɔ min dɔ le ye fali wɔrɔ o bɔlɔ min jɔsɔnnen kɔtɔdonnen ɲɔma dɔ le fana bɛ muso dɔ c'est à dire que y'a charge négative y'a charge positive o fila b'a gban kun ɲɔgɔn na a bɛ wuli bon ni muso y'a gban fali kunna muso gbantɔla mɛn wari a musoya bɔlɔ min wele bɛna ji fali ma n'o jira fali ma fali fana t'a bɛɛ yɛlɛ ale ma a bɛ kɛ sababu ye kɔrɔ fali bɛ wuli a bɛ fa kɛ ni musoya lɔ la o t'o di n ka lɔ bɛɛ bolo ɲɛ ye a tɔ kelen n'a filanan muso dɔw fana b'a kɛ ni ka sɔrɔ minnu ma olu kɛ fali cɛ gɛrɛ la olu ta sababu ye mun di u bɛ dakan ne ta la u b'a yira k'ale n'a y'a sɔrɔ mara in tɛ janfa k'a fali cɛ gɛrɛ la ni ɲɛngban fali nin kunna fali ka wuli dɛ mais n'a y'a sɔrɔ man kɛ fali cɛ gɛrɛ la mun fo n y'a kelen pele ma ni n pa kunna fali nin ye wuli wɔrɔ kɔmu o t'o t'a la wulila de a nɔ kumakan min fɔla o bɔlɔ min de bɛ don a fali la sisan ka fali nin na wuli n b'a fɛ ka mun fɔ yan musoya ye bɔlɔ min mɛn samana o de sunkun dɔ k'a ladon muso fari dɔ o ye yɛlɛmana ka kɛ fanka le di muso fari dɔ o bɛ kɛ fanka le di o le kosɔn n'o kɛra fanka di n'a ye bori i da ye ale ɲɔgɔn fanka 3 4 5 6 7 8 9 o bɛra kɛ ale kelen na cɛ kelen tɛ se k'a la lɔ bilen o le kosɔn alu ye borila waati o la wɔrɔ n'i y'a minɛ o rɔ sisan ni alu k'a minɛ ka fura ta k'a d'a ma ka bɔlɔ min o jason k'o bɔ a fari dɔ i da ye a kolo bɛɛ bara faga a tɛ se a bolo kɔrɔta la a tɛ se k'a sen kɔrɔta a bɛɛ bara faga bawo fanka gbɛrɛ min nani kana don a fari dɔ ka fanka d'a ma fanka o taara ka ban n'o taara ka ban dɔrɔn a fankakɔrɔ bɛ segin mais fankakɔrɔ segin tuma o y'a sɔrɔ n'ale ale sɛgɛra a kolo bɛɛ fagara a fasa bɛɛ magayara da sun bɛɛ o ye fɔ i ni jɔ karamɔgɔ n'an de ye ne kun ma ɲininkali min nɔfɛ n'an de y'o fɔ i y'a jaabi n kɔntanna ɲininkali laban ne fɛ n ka ɲininkali laban hali bi an bɛ o fɛn ko nin de la an ye fɛn minnu fɔ ligi nanga ani kɔmɔkurunin ni kɔmɔja ka taa fara c'est à dire fɛn tɔ minnu bɛ yen nɔ n t'a bɛɛ tɔgɔ dɔn olu yala u b'u yɛrɛ tunu mɔgɔ la wa u bɛ se ka u yɛrɛ tunu i la wa u bɛ se ka dibi don i ɲɛ la cogo min na e tɛ se k'u ye wala i n'a fɔ jinɛko bɛ cogo min na o ye kelen fana u fana ka kabila b'u dan na wa u ka kabila o b'u dan na wa wala Kombo o ɲɛyira siga foyi t'a ma nin yɔrɔnin nin ɲɛyira kosɛbɛ Kombo o yɔrɔ ɲɛyira o ɲɛyira yɛrɛ yɛrɛ de Kombo o la ɲininkali wɛrɛ min bɛ yen sa o yɔrɔ fana fɛrɛkɛ dɔɔni n ma se k'o yɔrɔ fana faamu kosɛbɛ walima n bɛ fɛ ka o yɔrɔ fana dɔn tuma dɔ la yɔrɔ dɔw bɛ yen sisan a bɛ se ka fɔ ko yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ sisan c'est comme sisan foro don a bɛ fɔ ko yan ko jinɛma yɔrɔ de don voilà i b'a sɔrɔ mɔgɔ n'i bala k'a fɔ k'i bɛ o foro in sɛnɛ ko dɔ b'i sɔrɔ walima dugumakolo dɔ c'est comme terrain dɔ du terrain dɔ ko mɔgɔ n'i ko k'i b'a jɔ ko nin ko b'i sɔrɔ mɔgɔ n'i ko k'i b'a jɔ nin ko b'i sɔrɔ wa a tɛ kɔrɔbɔ n'i ye ko k'i b'a a kɛ dɔrɔn
a commencé na bi sɔrɔ o b'a fɔ ko jinɛjugu de bɛ o yɔrɔ ninnu na wala ko jinɛjugu de bɛ o yɔrɔ ninnu na yala Kombo i bɛ se ka mun de f'an ye o yɔrɔ ninnu kan wala walima yɔrɔ dɔ tuma bɛɛ o accident bɛ kɛ o yɔrɔ in na quoi wala kuma bɛɛ accident bɛ kɛ yen wala walima kuma bɛɛ kɔni accident bilando bɛ kɛ o yɔrɔ in na yen donc mɔgɔw b'a fɔ ko jinɛjugu de bɛ o yɔrɔ in na yen karamɔgɔ i bɛ se ka mun de f'an ye o yɔrɔ ninnu fana kan wala walima dugumakolo don a tɛ se ka jɔ fiyewu fiyewu mɔgɔ minnu k'i b'a jɔ fana i bɛ problème sɔrɔ wala soit n'i ma sa soit ko dɔ kɔni b'i sɔrɔ o yɔrɔw bɛ yen n hakili la mɔgɔ caman kan k'o yɔrɔ dɔn an ka dugu bɔɲɔgɔnmaw kɔnɔ wala o dugumakolo bɛ yen mɔgɔ tɛ se k'u jɔ fiyewu fiyewu ko jinɛw de bɛ a yɔrɔ in na yen yala o bɛ cogo di komi i yɛrɛ bɔra ka jinɛko ɲɛfɔ cogoya min na an kɔni y'o faamu ka ban yala i bɛ se ka mun de f'an ye o yɔrɔ fana kan wala fo ka taa se forokow fana ma o kelen de fana don yɔrɔ bɛ yen nɔ ko o ye jinɛma yɔrɔ ye ko mɔgɔ man kan ka nin kɛ o yɔrɔ in na n'i y'a kɛ ko jinɛw bɛ dankari la wala. Wala kosɛbɛ i ya ɲininkali bɛnni i la ɲininkali sanuma bon y'a lɔ ko kurundu dɔ le bɛ yeli la quoi condition dɔ le bɛ yeli la yeli tɔnmasɛrɛ fɔlɔ ye min minnu f'a y'a sɔrɔ fɛn lɔnni dan tɛ dɔ la o le kosɔn n'i y'i bolo biri i ɲɛ la i tɛ foyi ye bawo wula t'i bolo ni i ɲɛ tɛ ni fɛn lɔnni kɛra dan tɛ dɔ la i bɛ se k'a ye kelen filanan a y'a sɔrɔ fɛn jaama i la quoi filanan a y'a sɔrɔ fɛn lɔnni bɛ yɔrɔ dɔ la a bɛ yɔrɔ dɔ dɔn voilà o ma a lɔnni ye kɛ mètre 10 mètre 2 mètre 3 la i bɛ se ka fɛn ye sabanan a y'a sɔrɔ fɛn min ko fadimale c'est-à-dire que ɲa bɛ se ka min ye quoi min ni fɔɲɛ tɛ kelen ye voilà i bɛ se ka o fana ni ye naaninan a y'a sɔrɔ ɲa b'i la yɛrɛ kani ma n'o kɛra i bɛ se ka yeli kɛ o kurundu le bɛ yeli la maintenant fɛn minnu ko wari butu hinɛ alulatunu ani alulatunubaliya ni i ye min ye k'a sɔrɔ a ma don a kɔrɔngolo kɔnɔ minnu i bɛ se k'o ye mɛ n'ale y'a kisi ka don a kɔrɔngolo kɔnɔ a bɛ se ka tunu i la wulaminɛ tɛma i tɛ se k'a ye bilen mɛ k'a fɔ ale ɲɛna ka na don e yɛrɛ ka nin na ka don i la i fari la o ko tɛ dɛ mɛ a bɛ se ka tunu ni a bɛ tunu i ye wulaminɛ dɔ a bɛ tunu i ye kɛnɛgbɛ dɔ quoi voilà ale la ko bɛɛ taa la ten de fɛn minnu fɔ nin na a bɛɛ bɛ taa la ten de mɛ a bɛ se ka faga mɔgɔ fana bolo si ka tɛmɛ na awɔ kosɛbɛ kun bɔ Modibo i ni ta i ni kɔni de ko dan sɔgɔ i kolo ko to sa voilà Modibo a bɛ fɔla wele ma ko dugukuna de bɛ o ye dugukuna n'o ye yɔrɔ min na ni mɔgɔ dɔ y'a fɛ k'a jɔ n'i ma dugukuna ni ɲama finfan ka bɔ yen mɔgɔ y'a jɔ i kun bɛ to a la sikasi t'o la o ye yen de a bɛ se kɛla foro fana na foro yɔrɔ dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ o fana ye dugukuna le ye maintenant foro la dugukunaya o ani terrain na dugukunaya o bɔnnen bɛ ɲɔgɔn na dɛ o bɔnnen bɛ ɲɔgɔn ma foro ka dugukuna i bɛɛ b'a sɔrɔ kɔni dɔ bɛ kɛ a da fɛ jisi yɔrɔ dɔ bɛ kɛ a da fɛ walima yiritu dɔ bɛ kɛ a da fɛ o bɔlɔ min wolo ni dugu la bɔlɔ min fali ɲɔgɔn dɔ o bɛ kɛ sababu ye ni mɔgɔ min y'a fɛ k'i bɛ yen jɔ walima i y'a fɛ ka foro bɛ yen nɔ i bɛ sa f'i ye kɛ sababu le ye minnu bɔlɔ min bɛ yen nɔ e ye se bɔlɔ min wɛrɛ la dan na kirisi bolo ma baara ta bolo ma walima yiri ta bolo ma k'o bila yen n'i bɛ se k'a jɔ lu min ta ye o de n'i y'a fɛ k'o jɔ f'i ye se k'o baara le kɛ ka na ka dugukuna o k'o ɲama finfan ka bɔ yen n'i y'a ɲama finfan ka bɔ yen i bɛ se k'i la baara bɛɛ k'a kan foyi tɛ kɛ lɔn dɔ la ne tun bɛ taa la Kongo kɔnɔ sigiri mara la sigiri ni Mali fan fɛ ne sera dugukuna yɔrɔ dɔ ma an jɔ yɔrɔ la kɔrɔ fɔɲɔ ye n fili fɔɲɔ dɔ ye n fili dɔrɔn n y'a fɔ n ko ɲɛfɛla nin ko yan man ɲi ne y'o fɔ n karamɔgɔkɛ ye ni n donso karamɔgɔ dɔ de tun bɛ taa la ɲɔgɔn fɛ ne y'o fɔ an ye an senni a ma kuma an senni ɲɛfɛ a y'a fɔ ɲɛna ko k'o ye tiɲɛ de ko an bɔnnen yɔrɔ min na ko so dɔ tun bɛ yen sadi dugu dɔ tun bɛ yen mɔlu tun bɛ dugu min na mɛ dugu nin cɛra ka ban bawo u ma se ka dugu ni dugukuna ni ɲama finfan ka baara kɛ n'a ye o ye dugukuna le ye si ka tɛmɛ na i kolo koto hɔtɛp débat face à face religieux karamɔgɔ an foli b'aw bɛɛ lajɛlen an ka Kombo côté ban Kamara an bɛ fɔ ko i Kamara ka kɛra laseli ye a kɛra laseliw ye an kalandenw an ye caman tɔmɔ ka bila an ka palan kɔnɔ bi an ye caman tɔmɔ
an ye faamuyali caman sɔrɔ jinɛko la bi tuma dɔ la an b'a fɔ ko ko mana diya cogo cogo ko ka bila diya la tuma dɔ la karamɔgɔ an y'i ka tuma ta bi kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn aw tumaba t'aw bolo ka a f'i ɲɛna ko an tɛna fama i ma tugun k'an tɛna fama i ma ni ɲɔgɔnna dakun ko hali ni ɲininkali wɛrɛ bɛ karamɔgɔ mun bolo ko ka ɲininkaliw garide dɔrɔn nataw la an bɛna fɛɛrɛ kɛ ka karamɔgɔ lasɛnɛ yan tuguni walasa k'an ka lɔnni ma k'a fɔ ni lɔnni bɔɲɔgɔnmaw kaman kɔnɔ an bɛ kɔmɔgɔ kɔta b'a fɔ kosɛbɛ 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 a ka yɛrɛmajigi la a n'a ka disponibilité la ka kuru karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɔ k'an bɛ karamɔgɔ bila nin yɔrɔ in na don da tɛ bi kelen ka kuru karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɔ ɲininkalinkɛlaw wala kɛrɛnkɛrɛnnenya la min yɛrɛ ye kumada in ɲininkali kɛ n'o ye Kaba Tarawele ye an b'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ y'a da don baro la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen k'an ka kɔmɔ yɛrɛ fɔ dan tɛ foli min na k'a ni ce yɛrɛ